donc mbalmu ni hadisa ya yiran na fara ni yenni hadisa fana ye ibado ko dinya dugu chamani silama jamana chaman be dinga kono ni yoro fana la dinga ba fana woni ala hinana jamana kelen kelen munuma silamaw ala ye dom min ke an ka donye ni an kan ka bonyowe juma donde juma don o juma don yere silamiya sariya ma bilanka an kan ka baraw bilade ne akunna sera a wakati sera weleli ke donc aka baraw bila ka sanu fero bila kata juma la mais Mali ko jamana kono ko keme bi konontoni duru ko de islamay ko duru ko ye mugo to ye yahudani nasarani nta shila ani bori batolaw mbali mo jamana kono juma dombe teme don la sugu kono nu ye dona ka durki jeman teme to ne ko biye juma de ya netu ma do ko netu hakli tun tala bi ko je juma ye sugu kono silama de juma dombe na uta kalama me duma shi bin fulani nye kari min fulani nye mbalimaw ni tara malika sugu kono dugu kono nala kari don duma shi don ibe ala kali dugu wulila yere be jate mina abe komi kerece jamana nasara jamana bara bebe bila abe komi be nasara jamana la awa mbalimaw min fulen ne nimbe ambe baraw bina dabila kakalawun dabila shibiri ani dumasi nante ta baraw la kalawun be dabila haramu fi dini l'islam haramu ala muslimina haramu de do silamauka anku ka don fete ka bara bila kanka kalawun bila shibiri kanka kalawun bila kala nyuru ka datugu demsenun takala ewa kari do haram man tasabbaha bi qawmi fa huwa minhum ci den ko mugo ne mugo min bonko nyonya wiye ulu doye de wala mugo jamana ko ni tay tate jamana ye ni gouvernement de yu fete ni ese ko to la ese to la mais iyere kere la bara yi minye kani ka bara toye sibiri kama ikani ka bara toye dumasi kama mogo min ka kala nyoro ka madrasa privé de yere tayi taye kani ka kalantoy ko sibiri kani ka kalantoy ko dumasi haramu de kitabu do dilalen ben nim fanaka kitabu erenyo do della kana ka ke madina abe sambi durni kobo silama jamana kelen ka doni ke ba do tumbe hari mali togobe kitabu inna ashe mali ka doni ke ba do tumbe silama jamana ye nyogonye silamiya basika barika besika do silamiya la chogomi barike basika do silamiya la silama jamana la chogomi ere nyoyi ube chari nyogona yellahidu kam mununke ko bara mununka ke silama jamana kono abo kono mugo ni tarika jamana la aka yiraka masake wala minye kanka kalawun bila ani kanka baraw bila samedi sibiri don ani kari don silama ka dabila an kanu ka don fete an kana faruka ka don fete lila me mbalimo mum beke ambe nim balawun nim fitina nim bidiya min kono minye nim mauludiye ko ciden kanu kasoro ciden ka koniya na ka juguya de do balawu fitina jamana kono tibabu ka kalandew anu ka cidew utara munke o baade maulidi min fuleli nye dina dote jamana cinya de do dina cinya de do silamiyari cinya de do o ya don fete jamana be barateke ko maulidi do ko barakanake ko sariya do anka jamana kono parce que munu nya sariya indo jamana kono nasaraw ka kalandew nu ka cidew de do dina cinya na de do san ulu ye maulidu don fetew dogoku don min ba ambolo nambe fara nyon ka misira munnaw mo fete juma do sika sosoli bola mo gonu nyogonche maulidi koni fule sosoli balaw mankam bala do sonnen bana do sonnen tama sani akata o donke feti e ka jamana ka bara be bila be benembe don min na munna mo fete na ya soro ko be islamia dilali dela ube islamia de dila
ube silamiya de bonya ube ni ciden bonya de do maulidi koni fulote dina yere kono asila jamana kono kadi don ya mandi don ye munna abeto o don fete jamana kono ka don to e don me ambe benne mbala ko ye don bayambolo munna mo don fete na ya suru be dina dila de la ube silamiya bonya de la ube ciden bonya de la munna uma juma don fete ko juma don midi de silama de ba sura yere fure safa folo la mais adem fule nasaraw bolo midi piri de babila midi piri do yere te jigi yere utu bila yere kana juma yere la nulu tara mawlidi don feta ka jamana kono jamana mume kana baraka aw ta do ka fo ni ne dina cinya de dina dilalite aw anato fule silama ni ko silama nyuma de nyafo chogomi ka mawlidi don ke feteye barateke ka ke salliye ikani ka kalambila kama de ni sago bi yere la ikani ka kalanyoro datugo kan mawlidi de ikani ka barato kan mawlidi de ni gorema nya fete gorema barake la barate fenti ka olaw waye darura de sago tola me kana jate mina ko feti de do kana jate mina ko domba do de bidiya lesirita la dina kono awa fetili ye haramu wa fetili ye bidiya mogo ki ka bara bila kama ko salli ko feti ko domba bidiya ala ma ke domba ye ciden ma ke domba ye sebon ma ke domba ye tabino ma ke domba ye tabino ma ke domba ye mbena kuma kaka me nyettem bi huke ya annana don yorola sibiri tando ye silamu an kana fete kari don tando ye dumasi tando ye silamu an kana fete fetili ye haramu ya mbolo maulidi don fetili ye haramu ya mbolo silama nyuman be ala ka hakkiman dam